ne b'a fɛ ka saraka bɔ ni saraka bɔ fɛn b'i bolo i bɛ saraka da o fɛn ka alamisa k'a daminɛ sɔgɔma ka taa se 14 heures o alamisa dugawu de bɛ jaabi n'i y'o saraka da o fɛn kan a kɛra i y'a bila ka ci saw a kɛra i y'a faga o don nka n'i ye saraka da ka alamisa k'a bila ka si juma 9 heures la k'a saraka o de dugawu minɛ ka di alamisa ye dugawu kɛ don ye o bɛ jaabi juma ye saraka bɔ don ye o de bɛ jaabi n'i ye saraka da fɛn ka alamisa k'a bila ka si juma 9 heures k'a faga n'o kɛra baga ye o saraka minɛna ka ban a b'a jaabi don dɔw bɛ yen n'i ye saraka bɔ o la gɛrɛsɛgɛ t'i foli bilen dɛ a bɛ datugu sa de a bɛ ka fisa baga joli bɔli o bɛɛ de bɛ don minnu na o denw ne filɛ ka f'i ye nin kɛra tuma min na alakira Muhamadu ale tun ye maa ye a ko nin baara minnu filɛ ninnu ma haramu silamɛya la a ye saraka bɔ fɔ a y'o fɔ yɔrɔ min na a ye alabato fara o kan a y'o fɔ yɔrɔ min a ye ala ɲɛsiranya da o kan a y'o fɔ yɔrɔ min a ye muminiya da o kan a y'o fɔ yɔrɔ min a tilara ka musilimuya da o kan a y'o fɔ yɔrɔ min a ye sabali da o kan a y'o fɔ yɔrɔ min a ye tiɲɛtigiya da o kan a y'o fɔ yɔrɔ min maa k'i janto i ka kurusi jala la muso k'i janto tafe bolo la a y'o da o kan a ko min filɛ o ye a ko ale ala ye labɛn ko tigiw ye lahara dɔw ti jɛ a labɛn si la ko sara de ko ne maa min ko saraka bɔ la k'a b'a lakari dɔrɔn a y'a fɔ a tigi ye k'a ka suratu Ahzab dayɛlɛ n'a ye suratu Ahzab dayɛlɛ a bɛ taa saraka dafalen sɔrɔ yen a bɛ fɔ yɔrɔ min na a na taa muminiya fana sɔrɔ yen a bɛ fɔ yɔrɔ min na a na taa ala ɲɛsiranya fana sɔrɔ yen a bɛ fɔ yɔrɔ min na a na taa sɔrɔ alabato b'o yɔrɔ kelen la nin si tɛ kelen ye n'i y'a sɔrɔ alabato dama b'a ɲɛ a kun bɛ saraka bɔ d'a kan a b'a fɔ ko innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wa qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirat was samirina was samiyat amaba suno fana b'a la ma saraka bɔ ni ninnu bɛɛ ye kuloma kelen ye ni maa min ko a bɛ saraka la kari dɔrɔn wuli ka bɔ a tigi kɔrɔ a tɛ silamɛya kɔnɔ dɛ a ta ye hakilina ko a ye saraka bɔ ni maa min bɛ saraka bɔ i ka dugawu kɛ i ka saraka fɛn kan a kɛra fini ye a kɛra bagan ye dugawu k'a kan alamisa don n'i b'a sarakatu a sarakatu juma don ye dugawu minɛ don ye ni maa min bɛ taa taama la taama juma don o ye samedi don ye n'i taara taama la samedi n'i nana o taama la i n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ ka tila k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ i si kɔnɔna na ni ala ɲan'i ma i bɛ se k'o taama ɲɔgɔn 70 kɛ hali kala t'i wasi. Allahu Akbar. Ne maa min bɛ taa furusira taama o la jumasi don ye furusira taama don ye n'i taara furu taama jumasi o furu bɛ basigi. Ne maa min bɛ taa i ka commerçant minɛnw da i ka butigi dayɛlɛ don fɔlɔ o dayɛlɛ ntɛnɛn don i bɛ taa i ka commerçant minɛnw da n'o ta ntɛnɛn don ye tasuma ye o ka farin kosɛbɛ n'o kɛra o nafolo bɛ ɲaga. Allahu Akbar. Ne maa min bɛ t'i ka fura ɲuman minɛ dɔnni b'a fɛ wali i bɛ t'i ka fura ɲuman minɛ yɔrɔ la taga o minɛ tarata don o fura kelen b'i jaabi i bolo
Nebe ta ika fini bila kala yɔrɔ la. Walima ka t'i den don kalan na. Taa o don yɔrɔ araba don. O den kelen na kɛ dɔnnibaa ye. Ni fini don na kala k'o don i la. I n'o fara ka dɔ wɛrɛ don. O bɛ kɛ tuma min na. Don dɔw bɛ yen. N'i ye fini bila kala yɔrɔ la o don. Fini dɔw bɛ yen. I bɛ taa kaso la n'o ye. Fini dɔw bɛ yen. Jolikɛnɛ bɛ k'o la. Fini dɔw bɛ yen. O bɛ su ka barangali rɔ. O finiw bɛ adamaden ka finiw na. Allahu Akbar. Wala. Kala dɔw de bɛ se k'o lase mɔgɔ ma. O tuma na ni saraka bɔ dugawu don n'o ye alamisa ye. O tuma na dɔgɔkun tile 7 banna pewu. O don dafara. Ala k'o lasa. Wasiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Muhammad rasulullahi. Ne y'a ka ladilikan ye. Ka bɔ kira yɛrɛ da. A ko Seydina Ali ma. A ko Ali min kɔni Ala ye. N'i ye furu kɛ. Ni furumuso b'i bolo. N'i bɛ se furumuso ma. Kana s'a ma yɔrɔ la. I b'i to i dalen ɲɛ bɛ dolow la. O den bɛ kɛ fariganbaatɔ ye. A bana fura ti sɔrɔ. Ni den sɔrɔla a kɔnɔ. Farigan b'a minɛ. A fura ti sɔrɔ. A ko ya Ali. Min mɔni Ala ye. Mamadu bɛ k'i ladi. Kana na muso ma. K'a sɔrɔ a bolo bɛ laada joli la. Ni den sɔrɔla a kɔnɔ. A den bɛ kɛ joli bɔnnaba ye. A bɛ se ka adamadenw ni cɛ ala tɛ miiri. A ko ya Ali. Kana na furumuso ma. Kuma min na ni cɛ ko t'a ye. I kana ja kosa. Ni den sɔrɔla a kɔnɔ. A den bɛ hujunu. A bɛ dima yɛrɛ bɔ mɔgɔw kɔrɔ. A ti nisɔndiya fiyewu. A ko ya Ali. Kana na furumuso ma. Sɔgɔma tile. Walaka tile waati. Kana na furumuso ma. Walima fayiri mankan bɛɛ. Kana na furumuso ma. Tilegan dere. Ni den sɔrɔla a kɔnɔ. A den kunkolo bɛ wuli hali n'a kɛra tile 1 fa ka don ala ka kɛnɛya. Allahu Akbar. A y'a janto ninnu na. A ko furumuso. A bɛ furu cɛ. Fanikolon kelen. A kana a yɛrɛ lahala la dilan o la. Ni den sɔrɔla a kɔnɔ. Den bɛ juguya ka bila ba la, a bɛ juguya ka bila fa fana la. N'a ye fa dɔgɔya a bɛ ba dɔgɔya. Ni fa kumana fɛ ni ba ko i b'i fa jaabi ta a b'a fɔ maa i bɔ ne da la. A t'aw si bonya. A ko du cɛmancɛ i bɛ buguda la o i b'i ka so kana se furumuso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den bɛ kɛ jatɔ ye e ye hɔrɔn ye nka a den bɛ se k'a jɔ jama 12 a b'a cɛ ka fini fili ka fili. Allahu Akbar. Mɔlɛya min b'i fa hali o t'a bɔ dugu kɔnɔ. I b'i ka so tuma min na maaw sen k'a bɛ so kɔfɛlaw la i tulo bɛ maaw barokan na kana se furumuso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den bɛ si sɔrɔ tuma min a bɛ kɛ kulo geren ye. A ko su dugutilamɔla muso kɔnɔma n'i ye kɔlɔn dayɛlɛ k'i bɛ ji bɔ a kɔnɔ den min bɛ sogo ni golo cɛ a bɛ kɔlɔnji in de filɛ n'a den wolola a bɛ kɛ bobo ye. A ko muso lasiritɔ ka buloki bɔ i kana k'i sigi du cɛmancɛ rɔ den min b'i wolo debi dɔ bɛ tɛmɛ fitirida o ye kɔnɔ dɔ ye a bana kun bɛ denw minɛ ko debi ɲama a ko n'o kɔnɔ tɛmɛna i sanfɛ a b'a ja da den kan ni den wolola a daji b'i bɔ a ɲɛjɛ b'i bɔ waati sɔrɔ den ka halaki la. A ko muso lasiritɔ min bɛ wuli ka so fa fitiri don waati a bɛ taa fini bɔ a yɛrɛ la ɲɛgɛn kɔnɔ k'a b'a ko a ko jinɛ dɔw de bɛ taama n'o ye nangelenninw ye n'o ye muso kɔnɔma walakale ye o nangelennin ale den san 13 fikirimasa b'o minɛ n'o kɛra fura min b'a la n'i ye adamaden walakale ye a kɔnɔma dɔn a bɛ k'i ko n'a ye den yɛrɛ koliji in kɔrɔ bana bɛ yɛlɛma den fɛ. Ni adamaden wolola o bɛ kɛ kirikirimasatɔ ye fura tɛ sɔrɔ a la. Allahu Akbar.
ako muso lasirito ni bɛ minɛ dabiri k'i sigi a kan i bi bɛlɛkoloni bila a jukɔrɔ walima finikoloni wali n'i ti se o la fisigi min b'i bolo o bila minɛ jukɔrɔ i k'i sigi a kan n'o tɛ ni den wolola a bi faku i b'a ye denba don nka a tɔ la ko barika t'a la muso lasiritɔ a ko kana sunyali kɛ k'a firi i ka fini jalakun na ka i lasiritɔ to n'o den wolola o bi kɛ nso ye muso lasiritɔ ɲinɛw kɛlen ka tigɛ cɛ k'a don dagakolonjɛ n'i y'o tigɛ woro k'o ɲimi n'o den wolola o bi kɛ denjugu ye totosogo muso lasiritɔ ka n'o dun n'i y'o dun ni den wolola a den bi kɛ nso ye fura ti sɔrɔ a la muso lasiritɔ wali furumuso kana minɛ bila finɛtiri la k'i jɔ du kelen ma n'i donna bon kɔnɔ i bi t'o minɛ jigin ni dumuni fɛn don n'i y'a dun i t'i ka den woloba pewu i b'i so wolo i denw ma. Allahu akbar wa takbir at-takbir at-takbir sama takbir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A bɛ furumuso ni furu min sa n'a sotera n'a b'a sigilen don a b'a denmuso wele taga n cɛla so la n ka tasa dɔw bɛ yen i k'u fara ɲɔgɔn kan i ka na n'a ye ni musomanin taar'o cɛ ka t'o diya ba mɔ a faso kɔnɔ i fana t'i ka furu kɛ i bɛ sote. Allahu akbar. A ma wuli siga t'a la ni t'i wuli. ni musomaninw taara bin na k'u bɛ taa banako t'a la sunungun kan i b'u jate minɛ n'i ye min sigilen ye k'a kɔ don du mɔ o furu yɔrɔ bi janya. Maharo a dɔnni bilo. n'i ye minnu sigilen k'u ɲɛsin du ma o de bi fura a ka kabilaw la a bolo ye mais min mana kɔnte sɔngɔ k'a ɲɛsin bi ma o de b'o lafiya o de bi furu ka taa jamana fɛ. Nin don wala. n'i ye musomaninw ye u bɛ bɔgɔla tulonkɛ la dɔ bi bɔgɔkuru dɔ ta min bi to ka bɔgɔkuru minɛ a bi to k'a sin golo minɛ a b'a disi golo minɛ k'a fɔ den sin min den sin min o musomanin tɔgɔ o ka denko fura foyi t'o la o bi bange fo ka s'a dan na n'i ye min sigilen cɛ mɔ o da ti don kuma la o ka bange bi gɛlɛya. Dɔnni bana pewu. ni musomanin min bɛ fini siri ka fini siri barabu ni duguma a ti taa ka cɛlasigi la a bi den dɔ wolo k'o bila a fadenw a faso la ka sɔrɔ ka taa cɛlasigi na saraka t'o la. Allahu akbar. Nin don musomanin min bɛ fini siri n'a ye fini siri a bɛ fini dabila a ɲuman fa a kɔfɛ a mana fini siri a bɛ fini dabila a kɔfɛ o musomanin tɔgɔ o mana den o den bange o den bɛ segin kɔfɛ fana o ka den basigi man di. a dɔnni bilo. Wala. a ko furumuso min n'a ye dugu 5 dugu 7 a y'o bɛɛ sugu jɔ o sugu jɔlen maa 7 y'a dɔn sugu bɛɛ rɔ o muso tɔgɔ a ko n'a y'o kɛ selijuru ka yɛlɛ a la ka se siɲɛ 7 mɔ o dugu 7 kelen-kelen bɛɛ la a k'o tɛ waleju bange bilen. Allahu akbar. a ko muso min ye jɛnɛya kɛ ka se hakɛ dɔ la a bi daminɛ jɛnɛya fɔlɔ 2nan 3nan n'o kɛra kaban ala tɛ waleju da o den sɔrɔ bilen. a ko muso min bɛ kuma furucɛ kɔfɛ a bɛ furucɛ kunada denw ɲɛ a ko den t'i balo muso min bɛ da dilan na k'a kɔ don a furucɛ mɔ a ko o muso o tɛ fɛn sɔrɔ a wolodenw bolo k'o ka mago ye muso min bɛ arasɔn ɲini a cɛ la dilan na a ko o tɛ fɛn sɔrɔ a denw bolo k'a mago fana dilan. a b'a janto ninnu na ninnu ye maalefiya tinɛw de ye. adamadenya tinɛw diɲɛ t'i jɔ ni minnu tɛ nana ka na ninnu bɛɛ dɔki k'u da kɛrɛfɛ nin man ɲi nin man ɲi u nana fɔ fɛn tɛ nin na foyi tɛ nin na fo yɛrɛ nana kɛ fɛn bɛ bɛɛ la fɛn bɛ du bɛɛ kɔnɔ wa du bɛɛ cilen filɛ i ɲɛna den ɲɛnama t'i wolo laadiri t'i wolo a sɔrɔla minnu fɛ minnu man kan ka kɛ olu bɛ ka kɛ. a ko mɔgɔ min b'a ɲɛ damu ta maa wɛrɛ lebu kan walima a kɛra i furumuso ye mɔgɔ min b'a ɲɛ damu ta o lebu kan ka sɔrɔ ka n'a ma ni den sɔrɔla o den fitinin a t'i ɲɛnatigɛ a si t'i jɛ a bɛ kɛ fiɲɛ dɔ ye. Allahu akbar. Maharo nin don a b'a ja don ninnu
Kende cɛ tigilamo n'a ye tugurolu kɔ kaba aw yɛrɛ tɛna a ka awa diɲɛlatigɛ ɲɛtaa kun sɔrɔ bilen. Ayi a ti sɔrɔ. Ni kitabu min filɛ ka fɔ nin ye a minɛna ka bɔ maa min na. Ayiwa a minɛna ka bɔ Abudramani bunu Awfu a minɛna ka bɔ o de la. Seydina Alakira ka sahibaw sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi ni ɲuman kun tɛ maa ye Alakira kun t'a fɔ. Ayi t'a fɔ. A ko muso ni Ala y'i gɛrɛsɛgɛ furumuso la furumuso min n'a b'a sigi gabugu kɔnɔ a bɛ dumuni kɛ a ko futinɛ ti ban o da la furumuso min bɛ tasuma fiyɛ a da fiɲɛ la o cɛ dɔrɔmuna bɛ digi a furucɛ la furumuso min n'a bɛ minɛ ta dumuni k'a sigi a kinbiri fila ni ɲɔgɔn cɛ a b'o dun ni denw kɔrɔla denw bɛɛ bɛ taa k'a fililen to du kɔnɔ. Baro wala. Ni maa min b'a tɛgɛ ko ji la n'u bɛ tɛgɛ ko ji kɔrɔta k'a bɔ dugukolo ma o tigi ka ko ti basigi. Ni maa min bolo dumuni ni bolo dumuni fɔlɔ patola k'a bi tɛgɛ ko ji la i bɛ samara sen 2 kɛ saraka ye n'o tɛ ni kaso ka surun. Ni wulila i ka du cɛ ma ni dugani su yɛrɛ i ka du cɛ ma da t'a la kɔnɔ foyi m'a minɛ a salen yera i y'a lajɛ i ma joli kɛnɛya la o ye awa terema yira ye o ka teli ka kɛ saya dɔ ye ka balima saya don tunu ngala n'a ye ndugu su ta ka n'a bila i sigilen kan o ye dɔnbaga saya ye. N'i taara koro su dalen da t'a la i y'a lajɛ i ma nɛgɛ da y'a la o ye galama yira ye o ye balima saya ye. N'i bɔra ni danfin finma tusuba tɛmɛn'i kunna danfin kɔnɔ kuja ninnu caman finma n'olu tɛmɛn'i kunna i ka taama sira kan o taama bɛ k'i la kunnasiri ye. A b'a janto ninnu na ninnu ye adamadenya kow ye. Ni mɔgɔ min nan'i sigi i sigilen tora olu bolila ka na jɔ i kɔfɛ ka woro kɔrɔta ka sugunɛ seri i kan i kun bɛna to asidan dɔrɔn Ala y'i kisi i wuli sugunɛ k'i ka bolifɛn kan i kun bɛna asidan kɛ Ala y'i kisi ka ban. Allahu Akbar. Atakbir. Suma takbir. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala ni tunukɔrɔ bolila ka na jɔ i la k'a da waga k'a f'i la kɛkɛkɛrɛkɛ a f'i yɛrɛ ma ami Ala ka dugawu don i ka dugawu jaabira ka ban. N'i donna du min kɔnɔ ni fali ɲɛ dar'i kan n'a y'a da waga ka kasi i jɔlen i b'a fɔ i da kɔnɔ subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar fo ka taa ban i b'o fɔ i ni sitanɛ de ka surun. Allahu Akbar. A y'a janto ninnu na fɛn dama bɛ yen Ala y'olu ladiya. Mɔgɔ min bɛ to ka kulu dugu tila ma ka bɛn ni dugani kɛsikan ye o tigi ka silamɛya kɔrɔtalen don. Mɔgɔ min bɛ to ka kulu dugu tila ma ka bɛn ni fali kɛsikan ye sitanɛ b'i kɔ n'i ma jangali tɛ fayiri wele kuma dɔn. Ni maa min bɛ kulu ka bɛn ni dugukɔrɔ kɛsikan ye o y'i ka silamɛya b'i kɔrɔta n'i bɛ kulu ka bɛn ni awa misiri wele kan ye o y'o kelen ye. Wala. A y'a janto ninnu na nin ye maalifiya tɛnɛw de ye. Adamadenya tɛ se ka ɲa fo tɛnɛw ka y'a la. Ni mɔgɔ min an bɛna kuma dɔgɔkun tile 7 in kan bɛɛ k'i mago dɔ sɔrɔ a la. Maa bange don i kan ka k'a saraka de. Maa kelen o kelen ni maa bange don ma saraka a bɛ se ka den kɛ dulɔmina ye. A bɛ se ka den kɛ ni kumana fɛ a b'i dala minɛ. Saraka dɛsɛ de don. Ni bange don ma saraka n'i ye miliyɔn don i bolo sa n'i ma dun k'a ban i tɛ lafiya. A b'a janto la. Jumadon den o ka yiri o ye sijala ye.
aya jando ni zumo la koyi me juma do de o ka yire shi jala me abi mawo nyami ne denyina ni do me ni bushi bora adama de la kama ngoro shi bora o keri la kaba e tere falele de la yiri ndanya tude ko ka saraka de baharo ndo o ye bale kuya di kono na me denyina ni mana bange bolo taga shi jala e ka ta bolo kar ka ke nyonga awa na foriye juma do fe ko imuso jigira koy baye musoro ko demuso no fara kaye musoro ko denje cho Allah soro ni baze sugu bi la boy kanay ko dafola do bongo na ko fo ki ko da iko ku aywa na fo ba mata ki da do mo ko nyeri ndi moy kadi ba Allahu akbar takbir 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa flani flabo chogola flani chema fla no bangeri bolo obo chogola ni mo saraka chogola ni bafuru masa aywa sajona bi do fani pache dogoni do be de balo Allahu akbar wal man miliyari bi bolo obi pa wala abi soroka palarika Allahu akbar otumani tara shijalala iba yiri jala en fara nyonga yiri sanfɛ ini juru kisɛ bi yɛlɛ a ti se dugu ma n'a sera dugu ma o ye kungo wɛrɛ de ye ba ni fa kisi tɔ de ɲama b'u la fa si kabako don kuma de bari ala y'u da ni masaya de ye nabila burahima ka mɔgɔw don kabako don baara bɛɛ bɛlen bɛ jumaden ma n'a ka saraka bɔra o tuma jumaden n'i ye sijala in fara ɲɔgɔn kan i b'a siri juru la n'i jigira ka na se jurula ni fɛ i bɛ juru in siri i b'i jigi k'i cu ka sɔrɔ ka juru in foni i bɛ taa n'a ye i bɛ juru in bɔ i bɛ taa don daga la a b'i tobi yirijala dun a n'a wɔnfɔ n'a tobira den min kɔnna a b'a ji min den min tɔgɔ bɛ da don min a bɛ fɔ don ma ko den bɔ don bon n'a bɔra ɲama minnu bɛ kɛ denba kunga o ɲamaw denba ka ɲama kabini jobacɔ donna don min a bɛ jobacɔ bon nɔ ɲama minnu bɛ yen n'o ɲama cɛra ka bɔ ka t'o bɔ kɛnɛ ma k'a sɔrɔ den tile 7 ma dafa o bɛ den faku pewu. Allahu akbar o ɲama bi fura k'o dɛ bon kɛrɛfɛ seleke la a bɛ kɛ ten o ɲama in ne bi fara yiri in kan fura ɲaga bi bɔ daga rɔ k'o bila furunɛ falen kan komi tasuma ko tɛ yen n'o tɛ denba tun bɛ taa fɔ so tile b'i bolo dankun dankun a bɛ taa jɔ tasuma bi don a la musokɔrɔba fɛ a b'i jɔ ni den ye den b'a kɔ la kan a sisi bɛ yɛlɛ den la ni jumaden kɛra ten maa ka ko bi so la e ɲɛ t'a la denw ni faw bɔ bilen ni jumaden ka ko kɛra ten maa bi so la bilen wa a ti sɛgɛn bilen baara in bɛ dilan tan hali bɔndala sɛ min bɛ faga sɛ jolo bɛɛ bɛ jɔ denba kunda ye nka bi dun u ka bɔ karomaba ninnu e ɲɛ t'a ɲamadon ye n'o seleke la a ma nɔgɔ dɛ ɲama ni fura ka bɔ k'a jɔsi k'a jɛ pelepele lemuruba fara ninnu bɛɛ bɛ cɛ kun fili ka den dalen to kosɛbɛ a ni bɛ kɛ foyi ti kɛ den bolo bele n'a barajuru in kɛ siga t'o la a y'a janto nin na ala bi den dɔw da maa ye ani kunsigi dɔ bɛ na n'o ma di ka bɔ a kun o den ti balo n'a y'o kunsigi di den bi balo nka n'o dira u bɛ tila ka t'o pese an ka maa dɔ ninnu minnu bɛ kuluni y'a dɔ in de olu b'a fɔ ko taga sanu pese taga warijɛ pese k'i ka kunsigi in pese wala bɛ kulo min ma kunsigi dɔw bɛ na den kun na n'i y'a kunsigi tu k'a siri a cɛ ma o den ti kɛ maa ye bilen. o ye tiɲɛ awɔ su kunsigi bɛ na dɔw kun na o bɛ ji ka bɔ yen k'a fɔ a bɛ don dingɛ kɔnɔ a b'a ko n'a ka yiri
aw kusigi nga nafati Ade. Tieni ko. a don de be don fila de do minnu kusigi bɛ tu k'a bila o kɛrɛ la don fila de do Ayiwa. ni mɔgɔ min ye Seko Amadu Sara b'a fo Ai Seko Sara. Aya sara. Aya Sara ni mun ye? Ani sara n'ala. Domiyalakaw a ye Sara ni mun ye Domiyalakaw ko bɛ Sara a y'u sara kɔnɔ a ye sara in kɔnɔ a ye sara in kɔnɔ Ayiwa alimami kɔni. Domiya alimami aya maa wɛrɛ ko ale bɛ sara fana kɛ Kɛmɛ naani. ko ka 400 yɛrɛ sigi a bolo o kuma ja a sara bɛ bila yɛrɛ u ye sara kɛ sisan u ye n bolo fa o ye sisan n den dɛ o de ye nin ye sisan u ye n ka zi d'u ma o tuma na n bolo fala wari la don fila don n bɛna don fila in de fɔ ala kama den minnu ka sɛbɛnden bɛ tu k'a bila o kɛrɛ la o ye don fila ye a bɛ kɛ kalo min fana rɔ kalo b'a d'a ma arajaba kalo arajaba kalo a bɛ fɔ o ma ko arajaba kalo o arajaba kalo a bɛ na jɔ sisan kalo min bɛna na sisan ni den bangera arajaba kalo o alamisa don o ka sɛbɛn de bɛ tu k'a bila a kɛrɛ la a den dolo de ka bon kojugu n'o ma kɛ ni o bɔra a kɛrɛ la n'a kɛra muso ye furu ka gɛlɛ a ma n'a kɛra muso ye denko bɛ gɛlɛya n'a kɛra muso ye ani cɛw bɛ kɛ jɛɲɔgɔn ye maa yɛrɛ tɛ sɔrɔ ka sigi Allahu Akbar. o y'a kelen ye Alamisa. a don filanan alamisa tɛ wa a don filanan o ye Muhamadu ka don ye sallallahu alaihi wa sallam alamisa sinamuso o de ye ntɛnɛndon ye o de kama alamisa don n'o ye ntɛnɛndon den furu n'a ka fɛn bɛɛ ɲɛna Allahu Akbar. e cɛ ye alamisa den ye muso ye ntɛnɛnden ye baara banna wali cɛ ye ntɛnɛnden ye muso ye alamisa den ye baara banna o n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ tɔɔrɔ foyi tɛ y'a ka ko la Ayiwa. Baharu. Allahu Akbar. ntɛnɛndon den n'o bangera i bolo a bɛ bɛn ni don min ye o b'a fɔ ko sɛfanjɛ kalo i b'o dɔn wa Sɛfanjɛ kalo. ayiwa a tɔgɔba de fɔlen o ye ni den bangera o la ka bɛn ni ntɛnɛndon ye o kunsigi bɛ di a bɛ tu k'a bila a kɛrɛ la mɛ a bɛ kɛ ni min ye ni cɛ don a bɛ kɛ ni warijɛ ye ni muso don a bɛ kɛ ni sanu ye n'i ye wari sanu don a ka cɛ fari la o don fana b'a dama don jɛma o don fana bɛ n'o fɔ ni ne tora a sara bi bolo bi fa Baharu. Siga t'a la. Allahu Akbar. sanu ti don cɛ fari la ten Ayi. don bɛ yen n'i ye sanu don fari la ka ban i ka nafolo ko banna i tɛ lafiya tuguni Allahu Akbar. maa minnu bɛ sanu don ka bolola nɛgɛ cɛ ma ka don bolo la o don b'a dama o tɛ don bɛɛ ye dɔ ko yan ko a ye n sara ni ala ye Ayiwa. o sara bonyana dɛ O ka bon. kulubalilakaw ko n sara la ni ala ye o tuma na sanu ni den min bangela ka bɛn ni samedi don ye u b'a fɔ min ma ko samedi don ni den bangera ka bɛn n'o ye a ka kɛ tilegan fɛ n'o kɛra sufɛla ko tɛ dɛ n'o kɛra n'a kɛra muso ye sanu bi don a kunsigi la k'o bila a la walima sanu bi don a ka bolola nɛgɛ la n'a kɛra cɛ ye warijɛ bi don a ka bolola nɛgɛ la wali kunsigi nka bolola nɛgɛ ta de ka fisa kunsigi ye Kosɛbɛ. Baharu. kunsigi bɛ mago ɲa don fila min na o de ye alamisa ni ntɛnɛn ye Baharu. o tuma den minnu bɛ bange a den dɔw bɛ bange i b'a sɔrɔ barajuru y'a fereke a bɛ bange barajuru bɛ kɛ k'a fereke o den n'o ɲɛnatigɛra a y'o don ekɔli la n'o kalanna a y'o don tɛni la o ye cɛ fini tabaw ye Allahu Akbar. den dɔw bɛ na foroko kɔnɔ a ye denbaw ɲininka a ka musokɔrɔbaw ɲininka i b'a sɔrɔ foroko bɛ k'a dɔw dala de o den bɛ n'o cogo la n'o nana n'o bangera mɔgɔ ka foyi tɛ se o la a y'o don cɛ fini la o bɛ kɛ ɲɛmaaba ye a bɛ gɛri jugu bɛɛ kɛ foyi tɛ s'a la. Allahu
أكبر التكبير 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فاروق denw min ale taamasiyɛn den dɔ bɛ bange i bɛ fin dɔ sɔrɔ a yɔrɔ dɔ la n'i y'o finmani y'a yɔrɔ la yiri saba bɛ yen o den de kan ka k'o ko a bɛ fɔ o ma o ye bilanzi ye n'o kora n'o ye o den o bɛ kɛ diɲɛ ɲɛmaaba ye i bɛ den dɔ bange i b'a sɔrɔ fana a bɛ kɛ cajo ye diɲɛ bɛ k'a bolow la i bɛ bile tɔmilen a bolow la yiri saba bɛ yen a fana kan ka k'o ko o yiri saba in an k'o dɔw to gulo la. Wala wala. Ayiwa. Cajo manja. Cajo manja. Ayiwa. Cajo manja ka ca gɔnmɛlɛlakaw de. Ale ka bilen mɛ a bɛ tɔmi fo k'a bilen jɛ. Dɔw bolo k'a bi jɛ. Kosɛbɛ. Dɔw sen bɛ k'a cogo la. Nin bɛ hɛrɛ de ye. Kosɛbɛ. maa min sɔnni kɔkana bɛ kɛ komi tasuma y'a jeni f'i b'a jɛlen. A y'a fɔ a tigi ye yiri saba bɛ yen min n'o den fɔ sisan a y'a jan don a la nɛrɛ o b'a la pɔsafinɛ o b'a la balanzan o b'a la i b'olu fara ɲɔgɔn kan n'i y'a ladɔn sɔrɔ walima a yiri yɛrɛ dun i b'a tobi i b'i ko na i gɛrɛfɛ ka t'i jɔ fiyewu o de ye nafolotigi ye. maa min sɔnni kɔkana bi tɔmi maliyɛnw tɛna fara ne la sa. I ye telefɔni dayɛlɛ sa i b'a bɛɛ sɔnni ja ye ta. Siga t'a la. maa min dawolo b'i bilen f'a golo b'i wɔrɔte a bilennen don cɛn nka n kan tɛ kɔnɔrɔ joli ta mo dɛ. dacogo don a dawolo b'i yɛlɛma fo k'a bilen n'i y'o ye den min na o ye nafolotigi ye o bɛna kɛ fɛntigiba de ye den min b'a nɛ don a kenge la k'a kuru waati bɛɛ o bɛ kɛ fɛntigiba ye den min bɛ yen n'a bɛ to k'a ɲi jɔ f'a kɛ kɛ gɛlɛya b'i bɔ o den bɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ne hinɛ b'i dɔgɔya a ka ko la. Allahu akbar. Ye tiɲɛ ye. Baro. Wala wala. A b'a jan don na. Fiɲɛ bɛ mɔgɔ min ɲi fili a gɛlɛ bɛ fili fiɲɛ fɛ fiyewu f'a bɛ to k'a kɛ tan n'a ma dawolo kɛ k'a ɲigin a tɛ se ka jigin o tigi i b'i farati maa minnu ka teli kɛ sata ye o y'o dɔ ye mɔgɔ min b'i jɔ k'i bolo kɛ k'i kan minɛ a b'a jɔ tan de a b'a ka kumaw la mɛ a kan b'a bolo mɔgɔ bɛ k'o tigi sata ye. Allahu akbar. N'o b'i ka den na fɔ a k'a dabila dɛ. Adamadenya dɔ b'a. N'a b'i ka den na fɔ a k'a dabila. Kosɛbɛ. Den min b'a nɛ ɲimi o b'o cogo kelen la o dayirimɛ man bon. Allahu akbar. A b'a janto o la. maa min tuma bɛɛ n kan tɛ ɲɛdimi jɔw ma n kan tɛ ɲɛdimi jɔw ma dɛ maa min go bɛ tigɛ a ɲɛkɔrɔ tuma bɛɛ n'i dara kuma f'o ye dɔrɔn o b'o lakali. Allahu akbar. A ko ti fili o kɔnɔ maa min da kɛrɛ fila b'i go tigɛ k'a jɛ pɔyɛ n'i k'o ɲɛna n ko i wulila a b'a lakali fana. Baro siga t'a la. Ayiwa. Nka ɲɛdimi jɔ ko tɛ dɛ. ɲɛdimi lafiya yɔrɔ ye gotigɛ ye. O ye tiɲɛ ye. mɛ maa yɛrɛ dɔ bɛ yen san kalo 12 ɲɛko t'i ban. O ye tiɲɛ ye. ko in bɛ nin cogo in de la. n'i ye maa min ye k'a nugɔlɔgɔlɔ a b'i wɔsi kebe ni sogoko donni n'o cɛ i b'i dafalen. Ayiwa ɲɛtɔ don. ale bi di a b'a janto o la. maa bunsi bɔlen k'a da kooli o ye hɛrɛba ye n'i ye muso min ye walima cɛ min ɲɛkurunin bɛ kɛ yan k'a kɛ yan ka digɛnin ka da yanna o ye alisilamɛ de ye n'i ye min bumu ye o jukɔrɔ ka bumu bɛ kɛ tan o fana ye silamɛ ye n'i ye ɲɛda saalolen ka si bɔ ka na fɔ ten na o tigi ka ala ko ka gɛlɛn. Allahu akbar. A b'a janto in na n'i ye maa min sanfɛ ɲi tɛrɛmɛlen o tigi ka ko t'i laban. Ayiwa hɛrɛ o hɛrɛ min n'i ma a b'i jɔ ye. Allahu akbar. Baro.
Bolokainde nunu nyege saba de benna a chema njeta flatiri ne nyonga ni ye minta ye ko nani na ba chema abi fo mo shusiri no bi ka dena yiri do be ko shisina ibe shisina daga do ka kona no make o de shiti jepe o mi shibi je ka shito demiseni yaro yiri de bala ko mise keme abi saga jigi je abi fo demo demiseni shije tigi ni mo daga ko chokoroba shije fanati no shije nzora ikunai Allahu akbar bahru wala o ma korolemba dai sambina ni nido demiseni shibi je depuis donc santani ko sabe no bi la min doro de bara piche pep aywa sambina no ba soro ka je bana beo ala ye dali ke nabi nyuma yawla ay nabi nyuma unda nabi la dauda aywa ala ya da nabi nyuma ya dama ka shito santa aninani ka to nabi nyuma yala ka soro ka fatu sambi saba aninani aywa bahru ne badu je ka gele ko sabe ni ye mɔgɔ min ye ka nufile dayɛlɛlen don ni den don a y'o don kalan na o ye kalankɛbaaba ye bunsitigi a bunsi bɔlen ka taa ɲɛfɛ o bi du de mara o bi denmisɛnninw ɲɛsigi ni maa min ye bunsi dajigɛ ka sin ma ala ko i bi kɔrɔ bɔ kuma o bi kɛ cɛkɔrɔba nɔgɔjugu ye fɛn o fɛn min na a b'a fɔ a y'a di n yɛrɛ ma wallahi blafa be bunji la ya blaka ta nyefe aywa kanina pour le daga jide baharo mami bunji be chechi fly o tigi ka soro e soro ko fla na ye kinina va soro ka wati ke o bi dabile kuma jume asam mugani konondo ase sambi saba ne duru na ye soro ke soro bi ba abi segeta dawulo mo sambi nali duru abi na soro damine duru mami bosi be chechi yiri bola ni o ko kaba kuma soro be tulo no make ye folo min soro bi ba idi wulu ko sarala imano le ko ala bi yoro fletu Allahu akbar ido aba jandum na mo ni ala e dalike na fara ko adama de shima ani shite mamina mo bi do chogo mi don jogo bala me mi kelembe fo be ki hakli dawka ni ye mami nyete o ti shi soro fi Allahu akbar kise mi me dula no e kise inye o tike do la peu iba ye nyejuru mi me yanfe o bi yele ninga katemeti ibi nu ye ya me iti fo ye ya ni yo ye mogo la o ti me no e kere de o ti me aywa aba jando na adama de da chugo de ni doni ba ni tara doni ba fe abina fo buguri dala koloni flila ngo flila awa bele dala kinetigi abina muneke ki nyini ngai to la wa na ko to e kasumu aywa ni buguri tara wali kolo tara abi kuma wole yawo o tuma kasumu ngeli ba ka dugula akacha kasumu ngeli be ayere sigi dugina kasumu ngeli be jamana ko akacha doni ti bara ke ni toboy bahru doni mo ke tobola awala doni mo be femina o de bangi doyi wati ni wulila ma ko ali shego amadu bi wuli ka kadi aw mo jamana munu ngamo masake ta jamana ko no neti mi bangi do lo Allahu akbar bahru ne kama nyo de fo ne ba saraga bora ye ya Burkina preda bi wo kono abala Allahu akbar abakono woni wari ka ay muno aywa Senegal ka ay muno ay fara malika jona na ma fara malika ala ya dirana wa ma fi abe jabile aywa wa Niger ta o ya shiro bebla abe na nawo aywa Allah no ma ubi segi de ka fara malika arabidi ma no de lebu ba ko Allah skatena we marko danga sheba maru re ne marko dauka kerada marko ko ne afuye Burkina kaw wallahi ani ce Burkina masake mi me bi e ala to ko fali ka gele a ce ma faye ko ala ga barka do aka fagala amin
ko sɛmɛ yɔrɔ ɲuman bɛ sanfɛ yiri tigɛ kɛ ja O tiɲɛ. Burukina surasiw Ala ka barika don a ka fanga la Ami. a y'a bolo di Mali taw ma n'u ka baara kɛ Seko Amadu ko ten Tiɲɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Bravo. Seko Amadu siɲɛ fila ye nin ye o jamana in nɔ Kosɛbɛ. san laban in nɔ Maliko in nɔ Siga t'a la. o tuma na ni maa minnu sigilen don u ka da la Ayiwa. Côte d'Ivoire Niger Sénégal Ayiwa. ni Ala sɔnna u bɛ segin u kɔ ka sɔn Ayiwa. u jamanatigiw ko don n'o tɛ a jamanaden bɛɛ b'an fɛ O tiɲɛ ye. Côte d'Ivoire denw bɛ kandoli min na ne yɛrɛ kan a ka bon hakili ma wa Burkina bɛɛ ten Burkina ka den dɔ bɛ Amérique Ayiwa. a delila ka 100,000 ci ne ma ko mun kama ko président dɔ tun y'u ka mugu la k'a tun bɛ yen ko Seko Amadu k'a fɔra ɲɛna k'e de y'a wuli ka bɔ yen n k'o kɛra ka don ka taa O kɛra. Bravo. Allahu Akbar. n y'o de fɔ Ala y'anw dilan tan de i b'i ka palais la yen se bɛɛ b'i ye mais n'i bala ka bila jamana in na n'o ye Mali ye an b'i ka na bɔ a tulu ma k'a sɔrɔ an yɛrɛ tɛ balo foyi la sɛri fɛ Nɔmɔgɔ t'a la. a bɛ faamu a y'a janto nin na o tuma na alisilamɛw dɔɔni bɛ kɛ ni wolodon de ye maa bange don a kana tulo kɛ o la bange don nasi n'a bɔra ni jugu y'a ta k'a kɛ tasuma la i ka ko banna Nin ye tiɲɛ ye. cɛ o cɛ ka gɛlɛn n'i y'a bange don saraka n'i y'o don sɔrɔ ka ban pewu maa ye qualité 4 de ye dɔgɔkun tile 7 don k'a ta juma ma ka n'a bila alamisa la dɔgɔkun tile 7 o don 7 ye maa ye o 7 ye u ka wolodon haya o haya 7 don fatuya ka taa bila wala dɔɔnina la bɛɛ ta b'o de kɔnɔ a baara ye min b'o de kɔnɔ i mana kɛ cɛ o cɛ ye Seko Amadu bɛ se k'i dɔn ni n'i saraka i daminɛ m'o sɔrɔ A bɛ sɔrɔ. Bravo. A bɛ sɔrɔ. baara ye min kɛ tan ne a bɛ kɛ hali n t'i tɔgɔ ta ne ye tɔgɔ ta e tɔgɔ caman tɛ o tɛ bɛn ne yɛrɛ tɔgɔ ka maa dɔ ma A bɛ bɛn a dɔ ma. ne t'i tɔgɔ ta Tɔgɔ ko t'a la. den bɛ wolo ntɛnɛn den Mahamadu Mahamadu o den bɛ da o la den wololen ntɛnɛn i fa tun ye cɛkɔrɔba min ye i b'a sɔrɔ a wolola alamisa mais a tɔgɔ tun ye Soloja i bɛ den in tɔgɔ da Soloja a ma ban n'i y'o ta wolodon tɔgɔ bɛ se baara kɛ Tɔgɔ tɛ se ka baara kɛ. tɔgɔ ye jamu de ye ten tɔgɔ ye majamukɛla ani weelekɛla tɔgɔ tɛ foyi ɲɛ dɔnni sira kan a y'a janto kuma in na dɔnni sɛbɛ de ko don dɛ n'o tɛ dɔw bɛ bɔlɔ a la kabini lawale la k'a ta k'a tu olu la k'a bɔ n'a ye min f'i ye i bɛ da o ka kolo ta k'a to a la k'a yɛrɛ dɔ b'i jigin dɔ b'i dabiri i bɛ da a la mais dɔnni yɛrɛ sababa n k'o de fɔ maa bɛ saraka k'a ta cɛ yɔrɔ kelen a bɛ ta bange don de kan n'i ka don sɔrɔla i bɛ tile min na i bɛ su min na n'o sɔrɔla i ka ko b'i ba ye Pewu. a b'a janto in na ne ma wuli Ala ma masakɛ si ta diɲɛ kɔnɔ Seko Amadu y'a ɲi da ka nin yɔrɔ in na ni Ala m'i diya Caman. o de kama n y'o de f'u ye u ka fara Mali kan Kosɛbɛ. Mali min to a minɛ kɔnɔ bilahi n ye layidu ta malidenw ye n ye layidu ta diɲɛ ye A taara. wa diaspora u ye baara min kɛ an y'a ye u ni ce wa u ka d'a la u ɲɔgɔnw sɔn bɛ yan dɛ wa an bɛ Mali kɔnɔ yan An bɛ yan. dugawu jaabilen don walahi k'u ka kɛta kɛ Kosɛbɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Bravo. anw ye min kɛ kaban Ala y'a jaabi kaban A jaabira. ne ye nin fɔ semaine tɛmɛnen A kɛra. ni n ko u ma n ko Burukina n ko Burukina ka denw n ye dafiw kɛ a ye cɛ gɛn ka wuli A kɛra. A kɛra dɛ. Ayiwa. u sɔnna Allahu Akbar. kɛlɛ banna o التكبير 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 ثم التكبير لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mali de ye jamana ye fɛn dama bɛ yen o bɛ Mali la ne b'o fɔ olu yɛrɛ nazaraw y'o fɔ olu ko Mali ma ko jatigi jamana ne de y'a fɔ wa u m'a fɔ jatigi jamana ne de y'a fɔ wa fɛn dama bɛ yan olu ko Mali ma ko Mande ne de y'a fɔ
u bɛ tariku min dɔn hali Sunjata la an b'a dɔn an t'a dɔn o tɛ o don olu fana tubabu ninnu u bɛ fɛn wɛrɛ fɔ Mali la yan ayiwa Sudan min fɔ a la nka k'a da ka Sudan français olu de y'a gɛrɛ u yɛrɛ o y'a tigɛra o la dɛ k'o k'an dɔ ye ko na an tɛ anw m'o kɛ o yan ye Mali de ye yan ye Mali ye k'a fɔ aw ye an ka jamana faamaw u kana reculer dɛ ayiwa o ye n ka kumakan ye waati bɛɛ kosɛbɛ Seku Amadu ye yɛlɛ n'a da an bɛ yɛlɛ de fo k'an bolo d'a kuncɛ ma yɛlɛ n'a dalen don o kana segin kɔ bilen wa jamanaden ɲuman bɛɛ maa si kana segin a kɔ ayiwa wa ko in bannen don an bɛ k'an yɛrɛ ta ye Mali b'i ja n'i y'a bisi a bɛ tugu kɔ bilahi a ye sigi a k'a filɛ Mali b'i ja ka tɛmɛ Makan kan n'o ma kɛ an n'a fɔ an ɲɛna yan Allahu Akbar atakbir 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 sama takbir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu Akbar ayiwa wala silamɛw kɔɔri ɲɛna cogo min ɲina Ala b'a dɔn kɔɔri ɲɛna a ɲɛna malo ɲɛna bɛnɛ ɲɛna o kɛra nka ɲina sanji ma san si sanji bɔ san dama in kɔnɔ ayi a ma caya dɛ farada mɔgɔw ka kɔ in yan ne y'a jate n y'a kɔndɛ ka n sigi k'a kɔndɛ ni wurudi kɛ yan kosɛbɛ kalo 6 sanji y'o de kɛ yan sanji tigɛlen salona sini mais ɲina sanji tigɛlen sanji ma kalo 3 tɛ yan dɛ a ma kɛ wa kɔ in ma deli ka fa fako 2 a fako 2 bɛ image bɛ ne kun yan a ma tunu fɔlɔ kosɛbɛ o tuma na Mali barikadugu de don an ka ɲɔ an ka malo ayiwa an ka tigɛ an'an ka kɔɔri an'an ka dugujukɔrɔ nafolo Mali ko tɛ dɛ jamana minnu b'a lamini na a b'an bɛɛ balo siga t'a la o tuma bɔrɔ min birila an ɲɛ na a farala ka bɔ yen a farala mɔgɔw k'an ka faamu ye Ala ka barika d'u la amin ni maliden min ma se ka nin fɔ bi e kɛra i yɛrɛ jugu ye siga t'o la siga t'a la morikɛ i n'i ka walankolon n'i ko diɲɛ ka wuli i yɛrɛ b'a kɔnɔ i bɛ yen dɛ i bɛ yen i bɛ taa sogo o tuma na juma bi ni mun y'aw gɛrɛsɛgɛ ye ka nin ɲaabɔ bi juma in na ayiwa ni Ala ye juma wɛrɛ jira an na dɔnni bulonda an bɛna a dayɛlɛ sugunga kan ani dalitu yɛrɛ kan bɛɛ b'i gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka taa n'a ye Ala ka juma wɛrɛ jira an na Ala k'an sago d'an ma o tuma na n ye sariya dɔ ye kuranɛ kɔnɔ an ka jamana in kɔnɔ n y'a sɔrɔ ni maa min fatura i bɛ taa sɔrɔ a tun bɛ ni cɛ min fatura i b'a sɔrɔ a furumuso i bɛ na dɔ ye ten ko dɔ ye muso in da cɛ ye ko cɛ terikɛ wa walima cɛ sigiɲɔgɔn walima cɛ balima sira dɔn wala an bɛ jamu kelen ye dɔn walima cɛ duguden kelen dɔn k'o ye muso in da cɛ ye kuranɛ y'i da don a la k'a lakali a ko alakira mandon a tɛ daga aw dɔ ye dɔ ka dɔ ta tiɲɛ dɔ ka dɔ muso ta tiɲɛ fo n'a kɛra sinji ye bilahi ko n'a kɛra sinji ye n'o tɛ i b'a furu de komi i bɛ muso furu cogo min kosɛbɛ aw fɛ yan nin bɛ kɛ ayi muso kɔnɔ dalen u tɛ t'u bala o dala ten haramu don i bɛ jɛnɛya la fo k'i sa Allahu Akbar siga t'a la a ye dɔnnibaw wele ka sigi bilahi ne de y'a fɔ n'u t'a dɔn ka suratu Ayiza bi lajɛ ayiwa a bɛ yen a tɛ yen wa a bɛ yen a kalan dɛ o na daga bɔ ne dɛmɛ a kalan k'a to ye wa
يا أيها النبي اتقوا الله ولا تطيعوا الكافرين والمنافقين. ala ko fɔla ko daminima to i ka ala ɲɛsiranye ɲa kana bɔ o kan dɛ kana tugu kafiru la kana tugu munafikiw la ɲɛda filatigiw kosɛbɛ u to yen ka tɛmɛ n'i ka ala ye o don inna allaha kana aliman hakima. a ko ne ala ye dɔnni masa ye wa ne ye awa kiri jeli tigɛbaa ye واتبعوا ما يوحى إليك من ربك. a ko ni mɔgɔw ban'i la ayiwa fɛn min na ne ye min migi kan o tɛ o ma ban kuranɛ de ko don u to yen bɛɛ bi k'o minɛ bani ni ne ala sɔnna bɛɛ bi k'i bolo na إن الله كان بما تعملون خبيرا. a ko ne ala ye masa ye ne kɛra masaden ye n'a ye baara min kɛ ne b'o dɔn wa ne ye masa duguli ye. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. a ko i b'i jigi da ne kan ne ala wasara jigida fɛn bɛɛ. amaba nin ye ala de ka ɲi ta. النبي الأولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجهم وأمهاتهم وأولي الأرحام. a ko aw alakira mandon aw jamakulu a tɛ dagaw dɔ ye aw dɔ muso ta tiɲɛ fo n'a kɛra ala arihamu fo n'a kɛra sini n'o tɛ n'i y'a ta ten ko n y'a ta tiɲɛ k'a sɔrɔ i ma muso in furu k'a ka furu hakɛ segin a ma i b'i si kɛ jɛnɛya la furu t'i ye. Allahu akbar. wala. بعضهم ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين. ako aw dɔ tɛ se k'o kɛ dɔ la a ko sɛbɛnlen bɛ kitabu la de min ye muminunw ka kitabu ye ala fana ka kitabu ba o don kuranɛ ko don إلا أن تفعلوا إلا أولياءكم معروفا كان ذلك في كتاب مسطورا. a ko fɔ n'a kɛra wa cɛ in a banabaatɔ ko a y'a balimaw wele ni ne karisa fatura a ye ne muso di karisa ma k'ale n'o t'a sinji ye o bɔra muso cɛ da n'a fatura k'a ye muso in d'o ma n'o tɛ n'i y'a kɛ o bɛ gɛlɛya de la ye. Alahu akbar. fɔ n'i y'a ɲini i b'a ɲini dɛ i b'a ɲini k'a furu komi muso furucogo n'o ma kɛ n'i y'a ta ten ko n y'a ta cɛ la aw ye siya kelen ye wala a ye jamu la wala a ye dugu kelen wali sigiɲɔgɔn i bɛ jɛnɛya la fo ka t'i sa. nin kun y'a gɛrɛsɛgɛ ye wulada in na ala ka hɛrɛ k'an ye silamɛya ala kan'a to bɔrɔ kan silamɛya ala k'a bila kɛnɛ kan ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala kira ka diinɛ ala k'a kɔrɔta ala k'a sabati mali ala k'a suma afiriki ala k'a suma burukina fanga ala ka barika don a la surasiw ka fanga ala ka barika don a la ala k'u kolo gɛlɛya